إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا ويرفعنا في الدنيا والآخرة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May Allah Ta'ala tanu kala barkada kisani nema kanyina la faka ka kirakan sallallahu alaihi wasallam anaka so dungo anaka so abasan mo ni mo tura kirabain no kan kisani nema bi ama ibara nyuma kele fawata si alqiyama jodo malakan soro kiraman to nyuma unchela kuma kauna so herema anala chantigi o alaka kuma kain kanda sirawla so herema o ikraka kanda sirai sallallahu alayhi wa sallam. Mami manatu ala nofe katugu kuranayin kono kuma ko ka barake nayi katugu kiran nofe ka ladega ka fota na ka ketawla nayi blamina ibo kenna ko ikamin dabla ko dabla etila mabe kanda siga foitala nganam mamin bana kirata maka ke sheku koi mamin bana kirata maka ke karamo koi kirata fleka kirata bla kai karamo tata kirata fleka kirata bla kai ka sheku tata ika donga fo etila mabe fili ete kanda. Allahu Ta'ala chekele mi aka kuma kan la batuli ke batoi wa ikiradi alayhi salatu wassalam ajugul la degili ko ke batoi wa ikiradi alayhi salatu wassalam kambe ya marianga tuwa nofe wa ikiradi alayhi salatu wassalam alekele ne chira kana damfen bela jenema adama diwni jinawla du kole nkokam ame bunda mino oye bunda yi mi nawe kuma yatimaw ani desebagatow ani malafolew ani miskinaw ani fantaw yɛrɛ majigi olu ye k'i kama mada olu ye hɛrɛ kɛli ka taga olu ma ɲumanya kɛli ka taga olu ma ni bonda in a sigilen do o de kan a sigilen do o kɔrɔfɔ in bonya de lakalili la. Hadisa yana ngase hadisa ma kone aya damando temena anga wala na temelin bolla o kone aya damando korokan kone aya lawa mimbe ni karamo ke bora ko kala aw yame o de tumana min Allah Ta'ala ko suratul maun kono ara'aita alladhi yukadhibu bid-din kiran kibariyam wala ma mimbe nabi saradon galontiya walma imam mai wakaba ko yelila mamin bala nabi jurusara don galontigi ya noy alqiyama dodoyin otigila mai wadhalika alladhi yad'u al-yatim odi mai mamin be yatmedin nyonti kabwa ka hakema yatmedin min ka be yatmedin nyonti kabuma yatmedin bunya min ka be yatmedin kumandiya kabuma abe yatmedin nyonti kabwa ka hakema ani min ka kan otekai ani bunya min ka kan ya to soro akan nan fule yare min fana beyin obella chen otesoro konin tigila ma alqiyama dodo abe ga yatmedin an nan fulu min dun ala ba ke tasma de ka boli akono barala ala yufo aya warela alladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulma maamunu mbala nube yatme dongan nan fulo dun tonyoninka maamunu mbala nube yatme dongan nan fulo dun kayatme denunun tonyon kayatme denunun kan nan fulo dun kobe kan nan fulo min dun kabe na fo tasma de bala ka buli kono baraw kono o bayira ka fo yatme dengan nan fulo duni haram yale no fa ka jenai ma do be yenino kabini yatme don fitini ubu telea ufa usara kan nafolo minto yin kan nafolo imbeta ka lachen ko ga daga ka fitinindo yana ka korba ya ka hakem mine iya ka hakem minala
ma don ala koni ya don alkiyama do be hakan la sigi ama wala ikra imam moye wa ma min bala nabi yatmendin hakan yonti gabwama wala yahuddu ala ta'amil miskin atimo la shu kabla yatimela dumunina alerete nyalike yatmenuni atimo fana la shu kabla hera kelila kanyeshi yatmendin nunuma ko kira imani manuni wa lajali sugu juman kawako lajali sugu juman dabali ban lajali mamunun kabara ini kayat medongan non fulo mine ka taraki kayat medongan non fulo mine ka dun kayat medon tonyo uyere te here kayat medoni utimo fana bloka here kayat medoni uyere mana here min soro yat medomulo wo here infana mine ko belajen wo here mine ko dun kaso na doni manka nin fana ba yira kafo yatmedingan non fulo la tangani wajibi ni ma yira kafo yatmedingan non fulo doni ngalonga o itonyoni ni sara ki toaka isara ka yatmedinga haketula ni sara ki toaka isara ki to haramun dunina ni sara ki toaka isara ka soro masata ala dimine de ko isara ka soro kira alayhi salatu wassalam ya ka ya mariya kan yulu kosago akoy gadda yoro mina yatmedin kola akoy kana femin ka yatmedin kola e o ka yatmedin nonona okmani yumbunai kone ayal laba min bala nannana kayatmendinga hakajira kone ayal laba min nannana kayatmending bali sabir mami me yatmending bali kabwaka hakema kolu bela jenin kibara di ama anga donga foko jayat mendinga namfulo donin te dawa anga donga fo jayat mendinga namfulo ni adum iga donga fal kema jobe bega tasmo do bin kono barala kira alayhi salatu wassalam alayhi lamuna kasro yatmendindu ama faya nyela kira alayhi salatu wassalam abayre manamina kira sira saworo wal masawulum la kira bafatura kira yakalla moke ammoke ana fancini de bulu kuma lilla muna yatmedinya kono naka yatmedinya uma bali foila Allah taala ifem bela jenin kai ka hero kai ka bunya kai ka fada ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث دنيا الله تعالى كمي أي منو فكري أي ري يا كنينما يا كي يتمديا كنو وكما الله تعالى يفاي أكاد جنتو يتمديونا أكنا يتمديون akanatu yatmendunga kashi abulu akai yatmendunga hake koloshi alere lamona yatmedinya kono ngallahu taala ifadi ama fakofe akla gabada ma abakofe mfami mejo afaya jorola bami mejo abaya jorola kila lamona ni nchoko inela kama allah taala kangaridai fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar akajanto yatmedina kana papa akajanto yatmedina kana yatmedin doya akajanto yatmedina kana yatmedin lakashi kadaga yatmedin gadi alai mawo maka torobi sa magalonka ikadonga fo fembedu ini allah taala ni nyon cheti si femi ngokoro ni ukrone aya labai mimbala nanana yatmedunga kibariala andewa ala kullamu shidi amma ya rabbal alamin kullamu ni dinai kullamu ni ala nyisranyai kullamu ni jugo nyumai munun tara ko tawtoyi ala kam ma soro mami me joni ni yatmedin nuni mo mana joni yatmedin nuni akara yi here kuyi afitini fara belebele bakam allah subhanahu wa ta'ala basarai ni rete domina allah ta'ala be mawarebla mimi joni dewni allah ta'ala be mawarebla mimi hina idewna allah ta'ala be mawarebla mimi iddo makarimine kadaga ni fe min kan nyumayala yatmedin nuni o sarabete blaka lahara kono ala
saraye kabini be jena yanino kuma nawa fe mo ka hine addewna aw yere ka hine wali tawla nawa fe mo ka makari addewna aw yere ka hine munun tara ku tawtoyi aw yere ka hine ulula siga foi taala nyumaya te dogo ni fana sara kita nunu to indomina masata ala be ma warebla o siga ki balman doyi o siga ki teri doyi o siga ke karamogo doyi ala koni mi dobla o ka hine itala ka janto idewna ina foi janto ma wara utala chogoya mina ngam fana ka famu ni mogo yatme din nunun toro mogo ka juya mana suma nyetena yatme doyi i munu yibubo iga idda toro bi suma ibulu toro bi suma iti hereke uyi i jurumin dum iga sebe kabla afana be sara idewna ni sara wati mina ma do be soro mimmi ni nyona ke idewna ko mananta fe min ka kan dewna an kana songo ke yatme denununa nama fe nyumaya min ka kan dewni an anjila janga nyumaya ke yatme dewni juru don juru sara de do munun tara ku tawtoyi manyin Allah ta'ala fe ala ka hine ula ala ka yafawma tara ka demunun to ala ka barka do denununa kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe akan sabati halisa na'am foloi min nanani bondaina ka hina yatimedena ani malla folin ani desebagato ani miskine kanyumaya ke ganyeshi uma ni hadisa foloi min nara o bondaina Qur'an ayat nunun temelin kofe Imam Nawawi rahimahullah aganin kidawin sigi chogola nyoka aye bunaw bundabla nay temke bundala abena ni Qur'an ayat doi ni mo kuma in sabati ko fa bina ni hadisa doy min fana bo kuma kan sabati ni don ngalaw ka kuma kan wore bi abise kana ni oyi ko fara ala tainkan ko fara kira tainkan sallallahu alaihi wasallam hukuma ni hadisa foloi hadisa in la kalibai join o kira ka sahaba badoyi no Sa'ad bin Abi Waqqas alay kira ka sahaba bay don ngalaw ya ira ale yɛrɛ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye kala fili jihadula ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye an ni kafiru filɛ silamɛw filɛ an ka kala fili ɲɔgɔn ma k'ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min y'o kɛ alisilamɛya in kɔnɔ o tuma na fɛ ala kira ka sahaba don ninnu bɛɛ lajɛlen ye alijinɛ kɔnɔdenw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra jɛɲɔgɔnw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye Allahu taala ka masugantilenw ye an bɛ ka kuma kira ka sahaba minnu kan tan a tɛ i n'a fɔ k'an faw ate ina fam balmaw ni sahaba munu flani fasamanti akran ne buyi munte alislame toyi ore kama ibn Mas'ud radiyallahu anhu ayira kafo wallahu ta'ala inni manto induskun laje kakla ka adama dun duskun laje aya soro mamin duskun kan mamin duskun jele no katma adama dim bekam ko ikra ya alayhi salatu wassalam o kama ay kira mine ka ke cidenyi kakla ka fsaya kateme adama dum bekam ka joro badama o dogolente o ko fe kira yere mantuna ko Allah ta'ala lajali ke tuguni aya soro kira mantuna munun duskun jelendo munun duskun sanyalendo kayolu fana suganti kolu ke kira demembagai kolu ke kira krefe mogoyi no ya ka swabawi ngakawa ko yefemi iba yi mogobe jamana in kono munu yere ka dina sigilendo swaba ninin kan munu yere ka dina sigilendo swaba burujali kan
mun yere ka tabulu siglinu swaba ku datora suma ni swaba nunu shite balola bi abesumalen dale me kaburu kono ngaman siglin to anga rajola kan siglin to anga telewla kan siglin to anga zawiyawla kan siglin to anga kamera nun kofe kan daktoro si swaba nunuma an yere kle kafiri anti mirini oluyi ani beke kiritigelai kira na ka swaba ni nyonche awni beke kiritigelai kira yere ka swaba ni nyonche balmaya adamadiya filimun donaw ni nyonche aman siglin to yam kamu dofsa ni doyo ola walma man siglin to yam kamu dodoya ni obara kelen swabiyayi wallahi ni bara jube dugolo kokam min kanga bali min kanga dabla ni ardoyi kada ka swaba nunu fleni ni doya mata kasuma abina faya sekrari ma alayhi salatu wassalam kray nunu lammo samwa ani sawa kray nunu lammo sallallahu alayhi wasallam nan nanfo ko kray re fatulen kofe ko swaba nunu ka be kafiriyara ubin fo ko swaba nunu be kafiriyara fona kira swaba damandoyi la hawla wala quwwata illa billah wallahi no sabatira o koray ka fo ko kira ka lamo manya kadaga samwani sawa aweka swaba nim bayirika abe ko lamo ni nana fo ko kira be balola tumana mina ko lu bekara ala jonyumayi u besona ala yi ala yere jenauma o kofe kira fatuli ala jena munuma ko lu klara ka kafira ni flabse ga fornyonga chogodi laqad radiyallahu anil mu'min ala bi jenunuma wati mina ala ya do be sanini kaun ori kama Allah ta'ala jenauma ori kama Allah ta'ala al-asharatul mubashirin bil janna matan ko togo tomo swaba nunu yerela ka fo ka be aljina kono o ta yira ka fo ko to aljina kono de mo chaman to nana kira mo fo be aljina kono ni mba kono ngaka mo tan to ta ka tunyona kariba kono eba kono sigironin kelena amina sigilen to kulu te dina yerela amina sigilen to kulu do kafiriyara amina sigilen to kulu do mai amina sigilen to kulu do munafiqui amina sigilen to kulu do ga dine bara choya manya munafiqu mikira klela ga alayhi salatu wassalam hal bi munafiqu tan klela wa kira yere ka watila munafiqu tume munafiqu e munafiqui ngau kana swaba ka kiribla okono mo be ka be fama koni swaba yi o e moyi mami mbala naye kirai anyela kilin ani kira ka wati benafla aklara ka limania ka to kira no festawa aklara ka sa o limania inka ni fennani nini sawatira mamina ay fori mako swaba ika kira yinyela ka kila ka limaniala ka kila ka sa o limania inka ina ka wati ka benkelema ay fonni mako swaba nonte dowi kira yinyela ngoma limaniala esi amba folu mako le swaba wiwa bon nunu bala ko bede nyagami nyona do yere fana be nino oli kira yu nyela ngau duskun dalen batala ay folle mako munafiqu ate folu mako swabawu oli rete jati swabawu chela swaba de mai mami mbala na ye kira yi anyela ani kira ka wati bena kelima ani kira yi nyonyi adara kira la katwa nofe asara ulimania infana kam nonte hal na ye kira yi anyela ani kira bena wati kelima ni kira sara namruntira kabo dinela ate fama ko swaba fanga nunu difference de kabo nyona fanga haklito nunu na nyona wala chan yere la ankon me minfo mamun gabbara swaba nunu nenini ayisa walide nawbe lahara aljina nofe nawbe alaka aljina nofe aya daktoro bo swaba nunun konin tabana kaban ala ya fara nunu makaban nunun aljina kono don confirmera kaban angan koloshan yerela sadira angal jorona yeranga swaba nunun toyi ambik ala kuta min nabi wallahi ni swaba ndola wuli sisan ka anga seli chokoya jirawla o kawa ko yal ko jugu be kirin sisan ga dakaburu kono nona tuguni telma ko ube juanga selila limania tanga seli kono ni uyere ni wulla san ka nga nyene maya chogoyi musul langolon flet tamala swaba do be kirin sanga do akaburu kono nona anna jarabila ni ona nyogonawi amina ante jorona yere klekoi ante jorona yere ka jurumi ante jorona yere ka an yere ka ala koi
paman dali no twanga rajula kan sigilen twanga dukono nawla kan da toro se swaba nunum e mo do be o yere be baloni yere de la koyi e be ta soro sisan jamana do be no ye irani o be shinga mo do wele mamunum be nutu kan nasongo yere soro walma mamunum be ni no nutu na doni kono be shingulu mo wele doron kata o kuma aina amma wala kalan swaba ka jamfala swaba yere dama ikira jamfa swaba yere dama nyon jamfa o makle yere dama ni nyonche o kuma nayi nin kalanke ami diplôme di aw man ni baraina ni aw nana mali kono ami teleso dale ka dawma ka radio so dale ka di awma ka kla ka aw financer ni duka di aw yamba dawma ni mobile ka di aw yamba dawma ni lanfia fen ka di awi aw koninka aw ngani mission inke dorom amma go be fen munamba di awma wallahi ni ma minga dina konin sigira swaba neninkan e bonena lahara ni ma minga nema soro sira shitein fona kera swabo neni zrai ne swabo de neni mobili be dima ne swabo de neni dube diema ne swabo de neni ebe lafia wallahi mal lafia flode kadaka ni lafia min fleni muaqqata wati lafia dido ni sara domina ina donga fo jeytu mi balawu kono utuma ngan janto an yere kuna abubakar ma foike umar bin khattab ma foike usman bin affan ma foike ali ibn abi talib ma foike nuni yere de diara awi aka gelenki ga so islame do ga so flat ko nyona sisa kima abubakar to do ya kono ibe abubakar wal me umari wal me usmani wal me ibe ali an kira nunun befew aw de bana dola ka dota amma banunun shilaw ango abubakar kira ka sahaba nyumai ango umaru kira ka sahaba nyumai ango usmani kira ka sahaba nyumai ango ali fana kira ka sahaba nyumai an klara ka foni mbay aljina kono din awni aw joni la direra aw ko abubakar taala aw ko umaru taala aw ko usmana taala ko ali ibn abi talib yere de do kaw ya ali ibn abi talib defensi tabai ka keba fo kaw de be kele la abi bakra ka keba fo kaw de be ka ali ibn abi talib juguya amma ali ibn abi talib juguya amma ya nga wajulula amma nga kitabu kono amma ya nga foila aw de be ka abubakar buruja ka dimso buruja ka umar buruja ka kla ka doya wallahi nunu me kuma kan do fo ni allame iyere sigilen dusum singa kami ni masata ala te ine masai ni nyam kuma ya soro sangulo jigina nunu kandi walma dugu kolo tushira kaboy ka jiga jukoro abubakri na borakira la mati dugulo kokan maminga limaniya ka bonga temaka o kofe umar bin khattab o kofe usman bin affan o kofe ali ibn abi talib ori kama anas bin malik imam maliki kuma kan dofo o billa fiyani kuma kaina akoni mawo mai ينتقص من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلم كوني مومي كابي كراكا صوابو دوغيا أبي كراكا صوابو بروجا كيكا دونكا كالانيني كرا يري ناسيكا فادالا أكال لانيني كرا دي ناسيكا فادالا نايا فادالا دابي تيغدي أكا جلن دونغو بي فيريكي نكرا دوغيا لي صوابو نونيلا أمي ريكا داماديان أنتي فونيون كوا ngai siga dina fongonyo ya do adama dinya sigi chogo do to kewa hali ni muso kuma do ate blanyo nawa hali ni fatuma do late blanyo nawa hali ni dogot maro late blanyo nawa hali ni din tumaro la au ka famia te fonyo ko wa o ba ira kaute dina sirkelin kan o ba ira kau bana ala o adama dinya chogo yayi o adama dinya to ya fongonyo ya muman dasi ulula muna muman dasi ulula ahakli ga kunu nyafawi nayi mawo mai mimi swaba nunun dogoya nibisela ka misiri kono akam misiri kono silbla ta selim misiri kono mimi kraka swaba bunya musoroba do ka to misiri do kono almamin dobin mawo kuma nayi le labe abubakar dogoya adda tobe se abubakar ma kutuba bekerai musoroba yi anaka musoya hakato be kumala ako almami ato anga dome akuma na abubakar muneke misiri kono ni chogo ina ko sabali anga swaba nonum bonyo anyan deun to dawla ode bu kanu jira an deun to dale mula ode bayira amufe ali kadani umar kadani usmana kadani
wa Abu Bakri kadani sahaba nunun be kadani aw ma dobo dolaw aw de dobo dola ala ka ala insira nyuman noya amma odi kama ni mami ya jate mineni dogo kun laban nununa ameni nga kutuba sababo amega kuma ni sahaba nunun fasamantiaka wallahi hunaka kan السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه والله إني صحابة ننو كنا سباتركم ننو علىكم منيا وكرا النبي علىكم من وتاني ماي ناس سباتركم صحابة ننو تدو الجنة كنو هل إني أنغسل دبلا na sabatira ko swaba nunu mai o koro ko halu kwane min flambulo siga bala kadaka ulude kwane ni lasi amma kirata ko fi alayhi salatu wassalam ni jibrila na jigina ni kwane ka dikram ibn mas'ud ba kerefe o ba sebe ka faramma wore ka nabe folu ma ko kitabatul wahyi noli wahyu sebe bawi na fara ko lu mai o koro ye femin sebe o fana siga bula angan neun kolosi adama dome fonfo unyeda ukan kata tasma kono nun neun nga fotaw de sawabiyai ta'isa abdu dinar ta'isa abdu khamisa ni ma min kiran nan folo ka join kira ko tachena nan folo ka jonya de be ka dobla nino nintem malikunu ladai ni ladai tunte malaya Abu Bakri tobe yaw Usmana tobe ya alaka chain bangi alaka bangi alaka dekeneka sahaban nunum bunya alaka bunyan dusun kono sahaban nunum bunya alaka bunyan dusun kono wa kanu tamashendo de ni iku ka bunya lakali ninne iku kanu tamashendo yi Uthman Sa'ad bin Abi Waqqas رضي الله عنه أقول كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم قولوا تنجرا كفركرا صلى الله عليه وسلم 6 نفر قلت ما وري نفر قراربكنا وي نيكو 6 نفر أو نفر جمع كل ورو نلني ما وردي قلوا ما ورد تمكرا نوفي صلى الله عليه وسلم فقال المشركون للنبي كم مشركوا أفلن كفو ويكنتو كرام صلى الله عليه وسلم اطرد هؤلاء كرانيكو نما في عنغا تغيكو نين نتالينو أو كسلاميالا وكمانا في فانتامون فلاي كرفو جنغ بوي اطرد هؤلاء ني فانتامون جنغ بوي منا وين ينفوك داكا قل لا يجترعون علينا ko fantan nunu jakana geleya oluka otmana fe u genga bi kerefe nonte nawnu be farla nyonga e kerefe sigla u jabe geleya kan nyeshi amma ute malo an yere matuguni kwamba nyini bolika fantan nunu nyoro jiyan ka boila ni ko ni ma fa on islamia de wa kuntu ana Sa'id ibn Abi Waqqas akuka li wa ibn Mas'ud ani ibn Mas'ud wa rajulun min Huzayl ani chedo kabo Huzayl kabilala wa Bilal ani Bilal wa rajulani ani chefla wore lestu usammihima nitna o chefla intogofo amma woro kawne kun sigilembe kira kerefe sallallahu alaihi wasallama ni flan kafo bala kanini fo kirai ko kira ka fantan yoro jala uja kanana geleya uluka فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع ko fendo nana dun kiran nina annin kuna femin diyar alaye ukado annina okoro kira duskun tura ka ere kuma nyoya annin ku nununga kuma sisa abe na fo kira be fen flani nyonche aga fanta nunun toyi aga mabba nunun bismillah walma aga mabba nunun toyi fanta munun fla kerefe akolo bismillah anulu ka to nyowon fe donc ko kira alayhi salatu wassalam fa waqa fi nafsi rasulillahi ma sha Allah an yaqa ko fendo nana kiran ninku na femin diar alayi ukake fa haddasa nafsahu kira ya eren nimbaro nyoya madola abe fanta nununga fan laje min fora esiga to kewa madola
afana be mangan kafiri nyemo bannunu laje esiga oli mun fo ato fana kewa kadaka oli kabla nyemo yi olu kelengele na ka islameya o bi se ka kabila yɛrɛ bɛɛ silameya o nata kama esiga a tɛ sɔn ka fɔta in ma wa ka fantan ninnu yɔrɔ jɛnya la kira tora a b'a nin baro ɲɔgɔnya ko kan ka kɛ cogo di mana min Allahu taala ye kira y'o lahalaya kɔnɔ fa anzala Allahu taala masa taala ye aya jigin ka siga bɔ kira la jamakulu fila in na a ka kan ka min ma don a yɛrɛ la jamakulu fila in na a ka kan ka taa fan min fɛ k'o jɛya kira ye alayhi salatu wassalam masa taala ko wala taturudi alladhina yad'una rabbahum kana mɔgɔ gɛn kira ne kɔni b'a f'i ye kana sɔn abada maa minnu bɛ yen nɔ n'o ye nin fantan ninnu ye ka olu gɛn k'a yɔrɔ janya i la ka u mabɔ i la olu minnu bɛ yen yad'una rabbahum u b'u tigi ala wele bilghadati wal ashi sɔgɔma ani wula fɛ maa minnu bɛ e nɔfɛ ni fantan don n'a dɔ ye jɔnkan hɔrɔnyalen yɛrɛw ye kana sɔn k'u yɔrɔ janya i la kana sɔn k'u gɛn i n'a fɔ mushriku ninnu b'a la k'a fɔ cogoya min na ka d'a kan ninnu bɛ ni Allahu taala wele wula fɛ u bɛ ni Allahu taala wele tile fɛ yuriduna wajha fɛn min y'o bila ala weleli la dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko bɛ Allahu taala ɲɛda de nɔfɛ o tuma n'i y'a ye u tugura e kɔ ala ko de y'u tugu i nɔfɛ ka n'u labila ni mankan kafiri ɲɛma ninnu ye mana min na nin fɔra sa kira yɛrɛ y'a taa yɔrɔ dɔn a y'a dɔn sa a kan ka min kɛ kira ni fantan ninnu tora ɲɔgɔn fɛ a ye mankan kafiri ɲɛmɔgɔba ninnu olu minnu ka nata de tun ye olu ka madon kira la fantan ninnu ka yɔrɔ jɛnya la kira y'i mabɔ olu la pewu a n'a ka fantan ninnu tora ɲɔgɔn nɔfɛ munna nin nana hadisa in kɔnɔ nin nana ka d'a kan nin bona in a sigilen don fantanw de fasamantiya kan a sigilen don dɛsɛbagatɔw de fasamantiya kan ani yatimɛdenw ani k'u makari minɛ ani k'u hinɛ minɛ wa nin fantan ninnu hinɛ minɛli dɔ ye kira k'u ka diinɛ latanga ka d'a kan ni kira bann'u la ko fantanw don n'u ka diinɛ tiɲɛna dɔrɔn a bɛ n'a fɔ kira de y'u ka diinɛ tiɲɛ hinɛ dɔ ye min ka ɲɛsin u ma o ye kira ye ni fantan ninnu ka to ɲɔgɔn fɛ i k'u ka diinɛ tanga i k'u bila kanda sira kan walasa u bɛ se ka don alijinɛ kɔnɔ nin de ye kuranɛ aya in kɔrɔ ye ala k'an bɛn sawaba ma naam. وعن أبي هبيرة عائذ بن عمرو المذني وهو من أهل بيعة رضوان رضي الله عنه أن أبا سفيان أتى على سلمان وصحيب وبلال في نفر فقالوا والله ما أخذت سيوف الله من عنق عدو الله ما أخذها فقال أبو بكر رضي الله عنه أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدهم فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال يا أبا بكر لعلك أغضبتهم لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك فأتاهم فقال يا إخوتاه أغضبتكم قالوا لا يغفر الله لك يا أخي رواه مسلم. نيجي هريسي أبي هبيرة هبيرة آعزي بن عمرو المزني تنير توي آعزي بن عمرو بن عمرو المزني مزني كادو نيامكو المزني ويمزني كاي nan fo Bamako kaw be ka togo kura dɔ kiri sisan a b'o togo kura in dɔn ko Bamakoisi ka Bamako bɔ Bamako la ka kɛ Koisi ala ka nɔgɔya al-Muzani cɛn ye Muzani ka ye wa huwa min ahli bay'ati ridwan bayati ridwan munu kandi kirama Usman bun Affan kuma bolila nala ya faruma ko cenyo doy bayatu ridwan ani bayatu ridwan me mogo ka kola utabana kuy
o koni ala o ye jien layru dili o madi ni ala jenama rabukana fen sababe in kelinte ni ala hinelila ni ala yafarima ala ka jeima ni sawa kelinte abela min ka bo abe o ala ka jein o ala ka jein nala kon ko mami man jenama wa o te janama ya nyela bari kamal jina kono do nu dona allah ta'ala ba fu raditu lakum nijna awma fala asqatu alaykum ba'dahu abada nite di maw ko rabbi ta ko fi o yala ka jem badaw de yuka otuma aizi ibn amri alituyi mogoyi mogotela mamuni bay'atu ridwani ke kirai ero nayin bay'a ko kuma info be hakli bita dola ngawtede mamun min layru woro taka do kira ka kobe do islamiyala amma delika daga make amma delika daga wa make mama do islamiya dine kono ni laydu woro yi ngate qur'ane kono ate hadisala amma delika ke ka fa nga dawla do islamiya dine in kono ni baya woro yi ta nyani itaye kitabu kono fiyo itai wa itai krone kono o bita uli rebe aya minta kafo ko yi bayatu baya layru kan woro ayai layru kan woro imbeyun wa baya islamia la mama balu nga kafo ko islamia dongandi don korofo debe korof no nunu ma bayatu riwani kenya ma bayata naske bayain tara ala dukhul alislam atara islamia donga donine kanwa nunu tu islamo ye ka korow fem mi miro munango blo placila angana konfu la tromper angana konfu hatli yelema ode kama donngela doko ko law sakata al jahilu laqalla al khilaf ma min ta don kona tu yimma kun ko fon ya ko do ya donngela ni nyonche men mimba don min ta don be bala ka kuma mimba don min ta don be bala ka kuma walla men baga be bela chenti jamaire jama ti chende na ya soro jamai chenyo koroko shitana bi chenka kada ka jama min ban no fate machine no fe jien kono ni chen jamai konseri be ke ka pale munun fa o chen jamaya chenti jamai baya laydu woro mamunu mega ka dina dungai an koninta boyro don anta do abororo juma nonte dina dunga beba don halima mire nama kalon ko sebe giam beba don ko dina dunga la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibe do dina la niu sabati de ite do dina la nimo sabati ngami layru woro in suratul mumtahina kono yala ala ya nadi kunni awbe feka dun islamiya dina la layru woro in minewa ayan ye jumain ya ayyuhan nabi idha ja'aka almu'minat yubayi'naka ayanna chogol laje ikra ni mu'minu muso nanima munu yere kara mu'minu muso ye ko lu maddu ala folo ni flabe fam chogodi alislamaw ala ko ni mu'minu mabe ke mu'mini ka sorte islamia kono ay njabi o tseka ke nun dumbala ka foko islamia dunga no ka a dalluke ni ayai nin koni funu ya dallu ni yoro wala non ten nin ta dallu kada kan nunu mu'minu la mayre din o islamia etapu yo teme o islamia ere kono ka o etapu temena o be islamia etapu flanande la no mu'mini ay islamia etapu joli saba al-islam al-iman al-ihsan
nunu islamawi kaban nga an gana fɔ ko baya tɛ silamɛya kɔnɔ dɛ baya bɛ yen silamɛya donkan de tɛ silamɛya donkan de tɛ wa silamɛya fana ye baya sugu minnu bila yen nɔ n'olu dagalen don anw ka jamana ta in bɛ ka taa cogoya mun na ani silamɛya ta fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ ani silamɛya ta fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ n'i ye nin fɔ sisan dɔ sigilen machine kan i b'a ye dɔ sigilen bɛ a dusu cɛnnen don a fitinalen don sisan an ye kuma jugu fɔ wa an ye kuma jugu de fɔ wa diinɛ in nana ka bɔ kira ye diinɛ in to cogoya min na sahabaw y'a baara cogo min wallahi n'an y'an yɛrɛ wasa don ni o ye aw ɲɛ bɛ fɔɲɔgɔnya fitini minnu na a bɛɛ bɛ dabila nka n'an m'an yɛrɛ wasa don ni o ye fo ka taa dugukolo meleke taabolo kura wɛrɛ bɛna diɲɛ na taabolo kura wɛrɛ bɛna diɲɛ na alisilamɛw a ye kɛ kelen ye tiɲɛ kan diinɛ in aw y'a kalan kitabu sabatilenw kɔnɔ cogoya mun na a y'a lase wajulikɛla man kan k'i yɛrɛ fɛla fɔ wajululaw n'i ye min ye kira nɔ kan ala ka kuma la i b'o de lakali k'o walawala sahabaw fana y'a minɛ cogo di ka baara kabiru an kabiru olu y'a minɛ cogo di ka baara an k'an yɛrɛ wasa don ni o ye n'o tɛ taabolo bɛna bɔ mali kɔnɔ yan min ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan don na nataw la ni ala y'a sedi maa min ma mun bɛ yen tuguni aw ma min mɛn aw tulo la mali diinɛ taabolo la aw hakili bɛ tɔn o tɔn na n'aw yɛrɛ tun m'a jigiya k'a bɛna ye k'a bɛna bɔ mali kɔnɔ a bɛɛ dara kɛnɛ kan ni maa o maa lafili i b'a bɛɛ kungo ta lahara jɔ don e min fana filila ala t'a fɔ k'a bɛ hinɛ i la ko ka da kan k'e kun t'a kalama dɛ ayi i b'a ɲɛɲini de o tuma bɛɛ y'a min bɛ yen ni alisilamɛya ye o daga o tɛ silamɛya don n ka baya ye n ka tɛ yen a ma deli ka kɛ yen wa a tɛna kɛ yen fana ala k'an bɛn suwaba ma diinɛ in faamuya ɲuman ala ka di an ma ya rabbal alamin o tuma nin fantan ninnu n'o ye aiz ibn amri al-muzani ale tun bɛ mɔgɔ cɛla mun ye bayatu ridwani kɛ bayatu ridwan baya kɔrɔ ye ka layiru ta maa bolo k'i kan d'a ma nin bɛ se ka na fɔ ne sisan imam n bɛ layiru d'i ma don o don n bɛna farida la misiri la n b'o layiru d'i ma nin bɛ se ka layiru di ne ma sisan imam bɔn don o don i bɛna mobili kelen di yan ou bien o tɛ baya dɔ ye a baya ko ninnu a tɔ bɛ ka kɛ diɲɛ ko de ye o ni maa min yɛrɛ fana y'a ka tɔn sigi sisan ala k'an kisi ala ka limaniya d'a ma ala ka ala sira in d'a ma minnu hakili koronnen don ala k'u hakili yiriwa baya de ye k'i kan di dɔ ma ne tɛ nin kɛ ne tɛ nin kɛ yanni k'i kan di mɔgɔ ma i b'a daminɛ i ni ala de ni ɲɔgɔn cɛ la fɔlɔ ala seli farida 5 tɛ fɔ ne kɔ misiri la tuguni ala ne tɛ jɛnɛya kɛ tuguni ala n tɛ sonyɛni kɛ tuguni ala n tɛ namara kɛ tuguni ala n tɛ maa faga tuguni o layiru ta i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ ba ye hali ni maa tɛ yen ala bɛ yen maa o kuma ni hakili b'o la i bɛ janto i yɛrɛ la nka i y'a ta maa min ye n'o tɛ yen i bɛ se ka ala ko ta o o tuma nin sahabakɛ in tun ye bayatu ridwani maa dɔ ye a ko anna aba sufiyana k'a fɔ abu sufiyan n'o ye makan kabila kuntigi ɲɛmaa ye o don y'a sɔrɔ abu sufiyana ma silamɛya fɔlɔ a ko ata ala salman k'a nana salman ma
Abu Sufyan nana Salmani ma wa Suhaib ani Suhaib wa Bilal ani Bilal. Abu Sufyan nana ni ma sabama umma saba sigilen Abu Sufyan be kana Bilal Suhaib kafara Salmani ka. Salmani tun farisi kai. Salmani tun farisi kai. Ay hakilnan chama di kira Madina in kono wa fasamantia chama fole no akakola manamna Abu Sufyan nato uli Abu Sufyan ay faqalu ni jama kulu nuni kanto Abu Sufyan ma noy Bilal Suhaib ani Salman wa Abu Sufyan nato ya Abu Sufyan yuko ma akhazat suyufullahi min aduwillahi ma'khazaha ako alaka bamuru ko bamuru man alaka bamuru man minalike jugu foikan akanga minalike mamin kangatme ninchainka alaka bamuru ama minalike jugu foikan akanga minalike mamin kangatme ninchen na toinka no ya Abu Sufyan ay okoray mi Allah ta'ala ka bamuru akanga mamunu kantige ninchen ya doy kele min temena obe ala kanin kuma info kele do temele nila Abu Sufyan man sawo kele la ori kama o yafo ma akhazat suyufullahi min aduwillahi ko Allah ta'ala ka bamuru man minelike ajugula ma akhazaha am minayro nyuma yere la okoro ala ka bamuru tunga minelike minayro nyuma nyuma mina o join Abu Sufyan nga kuna jara olu sigile malaka ninche mun fle na kunanga sani ndoini obega ni mfonyo goma ja chai mena kanda odo ko so kana mai ka dangande kana mai ka dangan ni ma fille ndo kai ala kan ni kanda kanda danima olu dimini ni fo faqala Abu Bakrin ni asra Abu Bakri bu kerefe Abu Bakri ko atakuluna hadha qawmin kuma info li shayki quraish wa sayyidihim qawmin nin fosh quraishu ka chagorban ka nyemogoma aw ba foko bamuru ma mina yoro man mansoro atunganga nin chen yere mine aw be ninga sa ko kuma fo aw dala aw ba nata ninga sa ngoni quraishu ka nyemogori wa quraishu ka chagorbadu ni kuma min fora nunu madamando willa kata sikrama Abu Bakr ni kuma min fo fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam unna nakrama fa akhbarahu ay kral dunya Abu Bakr nakrama na'am mana minan ni uyeni Abu Bakr ni fo kawi quraishu ga chagoroba abi nini foma quraishu ga nyema abi nini foma fa ata an-nabiy Abu Bakr nana kirama fa akhbarahu nuni min fo Abu Sufyan ma Abu Bakr fo kiraye ay kira la dunya ola faqal kirako ya Abu Bakr ako Abu Bakr la'allaka aghdabtahum ko korima nunu la dimine korima la korima ni sahaba nunu la dimine Abu Salman ani Suhaib ani Bilal korimu la dimine kirako sallallahu alaihi wasallam la in kunta aghdabtahum ako Abu Bakr ma Abu Bakr na yasra nunu la dimi laqad aghdabta rabbaka adoki ti ala la dimi ni ma saba ne koni nunu ladimi adoyi iti ala de ladimi nunu ka fantaya kira fle ku joro fa Abu Bakri na ya soro koni kuma do fo minga sahabiya e kan ni chen nunu ladimi Salman Suhaib Bilal ni ladimi iti ala ladimi ne manamina ni fora kuma imbwana Abu Bakri makoju fa atahum Abu Bakri nani che sabaima Suhaib Bilal Salman أنا نوما فقال أبو بكر كوب يا إخوتا أكو مبالمو
aghdabtukum yala ni abubakar ya wala dimi wa ni kuma min fongum kureshu ga chagoroba anu ga nyemo abode neni wa abi ni kuma infoma wa ko ni kuma qara maula dimi ne ko abubakar ma qalu la ay abubakar man la dimi yaghfiru allah lak wa laka ya fayma ya ukhayyam balmake alaka ya fayman balmake alaka ya fayman balmake hadisan lakalla ka fantam nun joro de fo Abu Bakri ale ya famya ka fo januni ma bay ala kirabulu unu ka fantanya ko kore ale muladimine oroni be Abu Bakri segina kana ya fa kunyini nga kore ni mauladimi ko Abu Bakri ma ay iman ladimi alaka ya fanima nime Abu Bakri kala insiraina kayira majigide yira nini tuyan doy kafani yera bunya tumen do anante sengata ya fanyinu fe nada madinya donki filla yi doka hakem mine walma yi kodo ke dola hal ni dindo sengata mai ka ya fanyina bulu me fendo fawi harama do me ya fanyo ma jena ya mella haranti ya fanyo ma de wallahi be godo nini adama dindo ko ninga haketara lahara ya fa nyogonti ala de be ya fa nonte mogo konin tal jolin to alkiyama kene kan kun ya farama naka hake di ba dim fa ba minala na musura ba mine o kuma yana o kasi o don gele ma ay makotoni ya fa nyini nyogombulo na udono nyogonga hagala ko to jena nini hadisa in koroi ala kam be swaba ma naam وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما شيئا رواه البخاري. كرا عليه الصلاة والسلام ni hadisa labayami jo hadisa minka kira ko sallallahu alaihi wasallam ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna akon nikra aniyat min din la dumbaga kambe nin chogoinde la aljina kono Allahu akbar aljina din ja oyat min din la dumbai kira kere festigi ja obe soro niyat min din la duni mami yatmedin ladun ko ana likra kawbe nin chowi nela aljina konnala kuma ni ba fa ka kira kira fe sigi sura aljina kono asabiya do yatmedin laduni ni ba fa ka do aljina kono asabiya do yatmedin laduni o korfe hadisa la kalba ko wa farraja baina asabiya kaya bulu flaim bonyona tan farraja u bonyona nin chowiina kayira ka fo ale kira ni yatmedin la dumbaga bolo flaim fla nyogon kerefe cogo mina ale kira ni yatmedin la dumbaga kube ni cogo inde la aljina kono wala ni wa fega do aljina kono balma ke balma muso yatmedin munum mi ka so kono fani sanwi hina wula jonu ka depensi ni Allah taala sona man ni sarak tauhidu kan ini kira be ke nyogon sigi nyogon aljina konnala mawo manna sara ka soro tauhidu bi bulu mana ka ala kota kela sugu yi ga kungo kan no la haradu kuma ya famuwa ngom mawo mamana sa ka soro tauhidu tigi hal ni be jene yake hal ni be shuyemi juin hal ni be dlomi c'est-à-dire ala kota fen fente flanka fe ni ba beke yukungo kan no la haradu kada kana diara ala ya ala ba fo ya farani bema do aljina kono kada ka tauhidu bi bolo tauhidu dun tege ma bolo ni islamé ni ay mawo ma bolo islamé di reka manga hamin kuma be anga baraw ka sania ka bo flan ka fiyaima halan fleka nimu fo kira kira fesi yatmedin aladu ika jien yatmedin beladu nibe do muri ka ite si kira kira ite do aljina re kono jangu ka siga kira fe hine tede sadi eka ke mai du kolo kokan mi me hine ni bei
i ka kɛ maa ye min bɛ hinɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan nka ni morikan don yeri ka baara la ni tafo dɔ yeri la jinɛ tɔgɔ ni mɛlɛkɛ tɔgɔ bɛ min kɔnɔ ne bɛ taa don filɛlikɛlaw kan ne ko tɛ kɛ gansan ko t'o ɲɛɲini ni sɛfan b'e bolo ni fura dɔ dolen bɛ dugu jukɔrɔ e bolo ni dabali a ko banna koyi wallahi a ko banna a man yɛrɛ nɛgɛ dɛ wallahi hali ni maa ma dɔ wɛrɛ fara farida kan ni danna farida dɔrɔn ma i kana nanfila sun yɛrɛ kɛ i kana nanfila seli yɛrɛ kɛ i kana nanfila alakosuma yɛrɛ kɛ i kana suraka yɛrɛ bɔ i si kɔnɔ ni sara ni farida in dɔrɔn ye ni tawhid b'i bolo i bɛ don alijinɛ kɔnɔ nka nin bɛɛ kɛ ka misiri jɔ fan bɛɛ fɛ ka kɔlɔn segin fan bɛɛ fɛ ka ala c'est-à-dire ka dugukolo bɛɛ kɛ ɲumanya ye kana don mori kan ni donna mori kan haba amandora a bɛɛ kɛra fu ye a bɛɛ kɛra fu ye o tuma maa minnu bɛ sigi alakira kɛrɛfɛ n'u ka yatimɛden ladon sababuya ye e y'a faamuya sisan ko maa jɔn don maa min tɛ don mori kan maa min tɛ taa somaw ni domaw ni kolonifililaw ni turabudalaw sɛgɛrɛ n'o tɛ n'i b'o kɛ a ko banna ala mago t'i ka ɲuman foyi la tuguni o tuma an k'an jija yatimɛdenw ladonni na n ye dɔnnila dɔ de ka kuma in bɔra k'o fɔ aw ye ko n'adamaden n'i bɛ se ala ma i jilaja i ka se ala ma ni juru min bɛɛ ye fo filankafoya kana sa ma n'a ye dɛ wallahi maa min sara k'a to jɛnɛya la nka silamɛ don a ka di ala ye ka tɛmɛ maa min sara k'a to filankafoya la misiri b'a bolo c'est-à-dire a ye ɲumanya kɛ diɲɛ bɛɛ ye min sara k'a to ala kota bɛɛ la nka silamɛ dɔ don a bɛ silamɛya kɔnɔ kafiri tɛ silamɛ don o ka di ala ye ka tɛmɛ min sara k'a to filankafoya kan hali i ka jamana in wari bɛɛ sun ye n'i tɛ zɔn ye ne min